An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC Amérique faba kɔnɔ. Nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ yan nɔ Voix de l'Amérique la. Bi jumadon kibaruya fanba olu bɛna boli ninnu de kan. Yɛrɛfagasu dankari bolomafɛn ani muguci sɔrɔdasi dagayɔrɔ Gao. Tumutu lakanako o lahala a bɛ cogo di? Le bateau Tombouctou est la position des forces armées maliennes de Bamba dans la région de Gao ont fait l'objet d'attaques revendiquées par les terroristes. Bonkokaw hakilina kunu dankari min kɛra Tumutu mara la. Basigibaliya koro marabolo la. Sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ kunu dankari kan ani hakili jagabɔ fana ka ɲɛsi lakanabaliya farinya ko la. Adama Ben Jara n'o ye Ben le cerveau o ka kiritigɛ o bɛ kɔrɔ cɛ bi jumadon na. Muso kɛnɛ kan an bɛna kuma fana basigibaliya min warayalen don Mali jamana kɔrɔyan fan fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnna a degun sigidadenw kan musow o ni denmisɛnninw an bɛna caman ka sariyaw fana lamɛn. Ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lasa ma ka bɔ Washington DC. Bi jumadon na bolimafɛn mugu yɛrɛfaga bingani kɔfɛ marifaw ni gɛlɛnden girimanw dankari kɛra Gao sɔrɔdasi dagayɔrɔ dɔ kama. Sisan an bɛ segin ka na kunu bingani kan Tumutu mara kɔnɔ. A sigida lahalalaw a bɛ cogo di bi bi na. VOA Bambara lasigiden Aluseni Alhaji bɛ a kunnafoni lakalaw ye an k'a lamɛn. Maintenant problème min bɛ Tombouctou a fɔra a mɛnna sisan a bɛ kalo bɔ Tombouctou donna blocus de kɔnɔna na. Kɛlɛ mɛna kɛ a mɛngo mɛn kuma de bɛna laban. N'aw sɛgɛnna fo aw k'aw sigi ka kuma. Donc n'aw sigira ka kuma a b'a to mɔgɔ caman minnu bɛ to a la u bɛɛ bɛ kisi an tɛ se nin bɛɛ ma. Bɛɛ k'a dɔn fɛn t'an bolo Mali kɔ. An bɛɛ ta de Mali ye. O légitimité traditionnelle waati de sera u k'a lajɛ ka taa kumaɲɔgɔnya minnu ye blocus in kɛ Tombouctou kan ka kumaɲɔgɔn na n'u ye. Diinɛ mɔgɔw de anw ye donc Tombouctou tɛ kɛlɛ dɔn donc u tanga fɛn jugu ma alors que n'aw ye blocus kɛ sisan blocus in yɛrɛ a ka kɔlɔlɔ ma bonya fɔlɔ mais kalo natɔ la n'a ma wuli a ka kɔlɔlɔ sera dɔw ma déjà a bɛna juguya ka tɛmɛ nin kan. Taa ka segin fanfɛla la ka bɔ Tombouctou ka taa yɔrɔ wɛrɛ a ma nɔgɔn. Siraw bɛɛ minɛnen don bateau yɛrɛ min bɛ se ka na sisan ale de kɛra cible ye. I ye blocus ko kuma fɔ bateau yɛrɛ ta nana fara kan parce que nin tile fila ninnu la bateau yɛrɛ bɛ na jɔ parce que an y'a mɛn fɛnɛ Sky fɛnɛ bɛ na a ka pankuru ninnu. Awɔ kɛ parce que bi an yɛrɛ de kan k'a fɔ bateau ka jɔ parce que ni donna bateau la sisan i dalen t'a la ni bɛ se i bi ka taa yɔrɔ min n'o de don vraiment bateau ka jɔ pour que nin ko in ka jɛya. Sky fana u ye kuma min fɔ u ka pankurun na ko sécurité tɛ Tombouctou wa aéroport sécurité ko bi ne b'a ɲini jamana fɛ u ka norme sécuritaire minnu kan ka kɛ aéroport la o norme ka kɛ. Parce que ni pankurun tɛ bateau tɛ sira tɛ yen minnu bɛ se ka mɔgɔw labɔnya banabaatɔ mɔgɔ minnu bɛ taa concours la mɔgɔ minnu bɛ taa jago kɛ mɔgɔ minnu bɛ taa fɛn wɛrɛ la u tɛna se ka bɔ Tombouctou bilen. Ne hakili la mɔgɔ minnu bɛ ka nin kɔlɔlɔ in lase nin lajaba in ka lase Tombouctou ani ka taa fɔ Gao ka bɔ Mopti a caman ba ye dugudenw de ye. Donc an ka diinɛ yɛrɛ de b'an yamariya an ka wuli ka taa kumaɲɔgɔnya k'u la faamuya k'a dɔn mun y'u bila nin na. Donc o bɛɛ kuma de kan ka kɛ société civile fɛ parce que fɛn dɔ bɛ jamana tɛ se ka kɛ mais an k'a dɔn n'an y'a kɛ o fana bɛ jamana sinsin a bɛ jamana dɛmɛ. Ne ka welewele kan ye jumɛn c'est que n bɛ maliyɛnw bɛɛ wele parce que bi fitinɛ de bɛ an ka jamana kɔnɔ. Bɛɛ kan ka kɛ kuma minnu bɛ se ka o fitina bali. O tasuma in an de mana kɛ sababu ye ka juguya n'an ka kumaw ye kuma ɲumanw de kan ka bɔ bɛɛ da. Jamana in Hashimi ta tɛ transition kelen ta tɛ mɔgɔw kana ko u kunna ko nin ye nin dɛmɛ ou nin ye nin kɛ transition 2000 de don. An bɛɛ ye maliyɛnw de ye an b'a ɲini Ala k'a kɛ k'u sankɔrɔta nin ko in na bɛɛ k'u dɛmɛ. Halisa ka ɲɛsi kunu bingani kan VOA Bambara lasigiden Bamako n'o Georges Atino Mega ye Bamako sigidaden dama dɔ ɲininka u fɛlaw la a ko la an ka jɛ k'u lamɛn. Gao sira kan bateau min jenina
tiɲɛ yɛrɛ la kibaruya duman tɛ an bɛ ka kunnafoniya minnu mɛn ka fara bato jenini kan mɔgɔw sara mɔgɔw blessera tiɲɛniw donna mɔgɔw kunna en même temps kan kɔnɔna na sɔgɔmada in na an y'a mɛn ko mɔbili dɔw fɛnɛ donna u ye kisɛciw kɛ nin si tɛ kibaruya duman ye an ka dugu kɔnɔ an bɛ etape min na i n'a fɔ bi nka tagalen ɲɛfɛ faamuyaliba bɛ sɔn ka sɔrɔ ni attaque ninnu bɛɛ la mais bi sisan ne kɔni hakilina ye min ye nin ko la mɔgɔw ka ko ɲɛɲini k'a minɛ ni hakilisigi ye k'u ɲama jɔ a kana taa kɛ a ka kɛ dɔ kɔnɔ e de nɔ bɛ attaque la donc an bɛ taa aw fɛnɛ attaquer ni bɛɛ k'i ka se yira o tɛ ko ɲuman ye an ka dugu kɔnɔ o man ɲi Mali ma o man ɲi an ka ethnies ni ɲɔgɔn cɛ ko an ka miirina ye min ye o de ye jamana marabaw ani jamana finitigiw u ka jija u ka baara kɛ ni population ye kunnafoni ka sen ka sɔrɔ parce que ni yɔrɔ ninnu yɔrɔ dɔ yɔrɔ min n'an b'u dɔn yɔrɔ dɔ yɔrɔ min souvent mɔgɔw bi siran de ka kunnafoni dɔ di parce que n'i y'a di a bɛ se ka kɛ représailles bɛ na n'o de ye bingali o bɛ se ka na k'i ka mɔgɔ ninnu fɛ a bɛ se ka kɛ fana mɔgɔ ninnu u bɛ se ka kɛ maaw ye maa minnu n'u bɛ so kɔnɔ mɔgɔw t'u dɔn u b'i kɛrɛfɛ mɔgɔw t'u dɔn u bɛ mɔgɔw sara u bɛ wariba di adamadenw ma ka sen ka olu ka kunnafoni ɲini k'a d'u ma donc o kama i bɛ taa sɔrɔ population bi siran ka kunnafoni di ni jamana marabaw bɛ se ka fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ ka population dɛmɛ ka population lakana ka population baara kɛ ni population ye population ka se ka kunnafoni d'u ma an kɔni hakilina ye o de ye o fana kɔfɛ jamanadenw n'o ye précisément le jeune n'u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka to n'u bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya wɛrɛw la ka to k'a di u ni finitigiw ka hakilinaw falen min bɛ se ka to lafiya ni bɛn o bɛ se ka na duguw la o bɛ se ka na cogoya min na o de solution ye. A ko kuma ka ca kosɛbɛ ni n ko a ko kuma ka ca MINUSMA mun bɛ an fɛ kabini san joli donc olu ka tagali fɔlen kan minnu bɛ ka rétrocession mun bɛ ka kɛ o kɔrɔ de ko MINUSMA bɛna bɔ kan minnu kɔnɔ k'u b'o di Mali finitigilakaw ma donc olu dili position kɔnɔna na de nin ko ninnu caman bɛ ka kɛ donc ko yɛrɛ bɛ fanba bɛ ka déclencher ni o de ye sisan mais o y'a sɔrɔ insécurité bɛ jamana kɔnɔ a waralen don mais ni kun y'a ta ka jateminɛ insécurité in fanga kun bonyana centre la ka tɛmɛ nord kan mais n'i y'a ye nord ta in fana bɛ ka sigi a nɔkɔrɔ la sisan donc an bɛ se k'a kun fɔ ka da MINUSMA ka bɔli ye kan dɔw kan i n'a fɔ Nbɛri kan. Ayiwa sisan an bɛna taa Mali jamana camancɛ yan fan la kɛrɛnkɛrɛnna Koro n'a yirala k'a fɔ ko lakanako gɛlɛyara kosɛbɛ ka sababu kɛ kɔsa ni binganiw jamana kɔrɔn ani camancɛ yan fan kɔnɔ sigidadenw yɛrɛ olu bɛ lahalaya jumɛn kunna VOA Banbara lasigiden ka bɔ Koro Tijani Woydrago ye a ka kuma baara ɲɛsin sigidadenw dɔw ma walasa k'u hakilina sɔrɔ a ko la an ka u lamɛn. Ne tɔgɔ Yaya Yanolo lakanakabaliya bɛ Bayangara yan an sɛgɛnnen don an sɛgɛnnen n'a sɛgɛ tɛ fila ye kelen kɔnɔ a y'a kɛ bi na Bayangara dugu kɔnɔ baara tɛ yen baara se ka kɛ kalan se ka kɛ ekɔliso falen don jama la kalankɛyɔrɔ tɛ yen baara tɛ yen an yɛrɛ filɛ an bɛ burusi an bɛ sogo de feere bagan yɛrɛ tɛ se ka sa bagan yɛrɛ tɛ janga ka sa wari n'a wuli ka jɔ attaque ba min bɛ yen u ka wuli ka jɔ ka kɛ dɔw bɛ attaque ninnu na se ka bɔ a la cogo min na. Ne tɔgɔ Korotin Bala sisan kɔni lakana cogoya de tɛ yen quoi an bɛ se k'a fɔ an bɛ Bayangara yan nɔ musow tɔɔrɔlen don quoi Bayangara dɔrɔn tɛ yɛrɛ muso caman bɛ Bayangara da ta ni cɛ ninnu cɛkɔrɔba fara denmisɛnnin ninnu révisé baden de bɛ Bayangara ekɔliso la kalan dun b'a fɛ ka taa denmisɛnnin ninnu mɔgɔkɔrɔba ninnu muso ninnu u kan ka mun de kɛ siniɲɛsigi ye denmisɛnnin kɛlɛ min kama bɛɛ yɛrɛkɛra u yɛrɛkɛra kun jumɛn de kama u yɛrɛkɛra kɛlɛ de sababuya la u yɛrɛkɛra solution jumɛn de bɛ yen u bɛna fara u bɛna se ka t'u ka dugu la ɲɛmɔgɔw de bɛ wuli ka musow dɛmɛ ni ɲɛmɔgɔw ma wuli ka musow dɛmɛ cogoya kɔni tɛ an musolakaw kɔni. Ne tɔgɔ Jugali Jigiba ka bɔ Bandiagara an fɛ centre kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya b'an kan diɲɛ don o don dugu de bɛ ka wuli diɲɛ don o don mɔgɔ de bɛ ka faga donc mɔgɔ tɛ se ka voyager tant que
aywa sécurité de donc dugu caman fana wulila ka na an fɛ Banyara dugu yɛrɛ kɔnɔ dugu minnu wulila concerne yɛrɛ dugu naani a ma dogo mɔgɔ si la donc ninnu dɔrɔn tɛ de donc centre kɔnɔna ani nord diɲɛ don o don e b'a mɛn Mali gouvernement yɛrɛ ou bien Mali réseaux sociaux fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko dugu ni dugu wulila ni mɔgɔ hakɛ de fagara donc an kɔni an bɛ mun ɲini transition mɔgɔ fɛ u ka dija ka fɛɛrɛ tigɛ ni ko bɛ se ka ban cogo min na diɲɛ don o don ni de bɛ ka bɔ an fɛ diɲɛ don o don joli bɔ de bɛ yen donc aywa n'a fɔra jamana an bolo aywa an bɛɛ de jamana ye de mais yɔrɔ dɔw la tiɲɛni bɛ kɛ ni autorité ma réagi a ko bɛ taa an da de ala k'an kisi o ma donc hali sisan a ma tɛmɛ fɔlɔ de u ka dija ka cɛsiri kɛ ka na baara kɛ mɔgɔ minnu bɛ yan donc minnu bɛ yɔrɔ dɔn donc tant que ne armée nana baara kɛ ni olu ye donc ne yɛrɛ bolo donc sécurité bɛ se ka na bi na gɛlɛya b'an fɛ dɛ walahi i tɛ se ka kilomètre 5 voyage ka voyage kɛ ka tagama kilomètre 5 vraiment i jati farinya lakanabaliya kɔni lakanabaliya tɛ an sɛgɛnlen don an ɲani ni ye san joli lakana tɛ an déplace an tɛ ka feereli kɛ qualité feere tɛ sɛgɛn bɛ an tɔɔrɔla an ɲanina an b'a fɛ jamana faamaw ye u ka an ka dugu sigi ka ni kɛlɛ ka ban pewu bɛɛ ka segin u ka dugu la. On the track. Sila meluko, Allahu Akbar Allah ese. Kere chenuko, masaba matika duaonye. Mori basimo, mangala ala basagola. Nikoko kera, kale nodo la mereju. Sila meluko, Allahu Akbar Allah ese. Kere chenuko, masaba matika duaonye. Mori basimo, mangala ala basagola. Nikoko kera, kale nodo la mereju. Allahu Jabaru, Allah subhanahu wa ta'ala ko kaleka deli aramane arahim kangale nyini delili ko ala yan jigingo ala ba sagola ayam bolo jigi ala ku yere deme ale fene bi deme ale ga deme beteme yere deme ko fe angonte baraka ga sigi ka ala fle wale ma mori gene suma ge ba meke solliciter un concert de Dieu pour avoir la main de Dieu le parasite paraissait pas ça que son Dieu suffira pour la main de Dieu wa juluge yoro la fura fere azizu dayanu masadaga yesere daga wolovla examen bigi barala kasoro karamo ko yere ikuru de fudela ine couverture kara business ye ma wudu kara commerce ye jibidon ati do beki ay jibidon mi kan cerveau débranché prier pour la main de Dieu pour bénéficier du bain de Dieu pas fene ya Allah VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Malikura o kɔni o bɛ senna halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 sanfɛ n'o ye 102 FM Bamako a n'a laminiw na. Tomiyakaw an bɛ sɔrɔ radio parisien kan fiɲɛturukala 98.8 kan 90.8 FM. An bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ kan www.voabambara.com walima an bɛ sɔrɔ fiɲɛ sira fɛ a n'an ka Facebook page n'o ye VOA Bambara ye. Halisa an bɛ Malikura jɛmukan de kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC Amerique faba kɔnɔ studio 8nan na. Sisan an bɛ segi an ka soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye. Ka da binkani minnu bɛ senna Gawo sigida o ni a mara kɔnɔ. VOA Bambara kunnafonidila Kayatu Tarawele ale ni Monsieur Alkei Hamman Meiga olu masalala lakanako gɛlɛyaw kan mun bɛ senna a mara kɔnɔna na. Ale ye Orange Mali o kɛnyɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye Gawo sigida la. An k'a ka sariyaw lamɛn Kayatu Tarawele ka kumabaran na. Ayiwa an bɛ se ka mun fɔ haja inna lillahi inna ilaihi rajiun mun kɛra ala k'an kisi a ɲɔgɔn ma ala k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ma se ka mun fɔ kɔni dégâts kɔni kɛra parce que mɔgɔ caman sara dégâts matériel caman kɛra fɛn caman fana kɛra denmisɛnnin b'a la mɔgɔkɔrɔba b'a la cɛ b'a la muso b'a la donc vraiment an bɛ se ka mun fɔ nin la hali sisan cɛsiri de ka kɛ ni cɛsiri ma kɛ a man ɲi parce que bateau mun taara sisan n'u ma se ka solution sɔrɔ ça veut dire que les noirs c'est fini pour nous parce que moyen kelen de bɛ sisan n'a kɛra mun ye bateau ye mun bɛ relais kɛ nord ni Gawo ni Bamako cɛ n'a fɔra o bateau fana cɛ
tiɲɛna donc vraiment c'est un problème aussi. Ba do aw ni Gawokaw ye aw ye kunnafoni sɔrɔ k'a dɔn mɔgɔ minnu don wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Bon an b'a dɔn ko olu de don parce que avant que u yɛrɛ ka communiquer ni kɛ u yɛrɛ y'a fɔ k'u bɛna bateau ni attaquer ko ni fɔra o avant que bateau ka attaquer 72 heures fana village caman bɛ o yɔrɔ la bateau fɛn min kɛra yɔrɔ min na village caman de bɛ o yɔrɔ la 24 heures avant que nin ka kɛ u ye alerte signalé ko mɔgɔ ninnu bɛn de aw hakili to la u b'a fɛ ka bateau ni u b'a fɛ ka attaquer aw ye message ci militaire ninnu ma u ka bɔ a kalama mais tiɲɛ la u ka kuma ma mɛn mɔgɔ si ma u ka kuma mɛn ko nin kɛra mun ka kan kɛ o kɛra sinon u yɛrɛ ye communiqué kɛ k'u y'a kɛ tiɲɛ la olu yɛrɛ de y'a kɛ avant que u ka communiqué kɛ yɛrɛ ils ont très bien dit k'u bɛna bateau attaquer bateau nin kɔni a ka attaque nin u y'a fɔ yɛrɛ. Yala baara jumɛn de kɛra sisan ka mɔgɔ fatuta ninnu taara bateau in na sisan ka u fɛ parce que sur réseaux sociaux kan mɔgɔw sira u bɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka taa Gawo hôpital la ko ka taa joli di. Nombre yɛrɛ mɔgɔ si tɛ k'a fɔ parce que a kɛra yɔrɔ min na réseau tɛ communication tɛ marché armée de taara o yɔrɔ la et puis u ye nombre mun di o nombre na ka taa n'a ye mɔgɔ caman de taara bateau nin mɔgɔ caman tununa ji la u sera ka dɔ sɔrɔ u ma se ka dɔ sɔrɔ sisan vraiment information réelle yɛrɛ tɛ parce que yɔrɔ nin la jusqu'à présent ils sont en train de rechercher des gens donc vraiment nombre exact yɛrɛ tɛ surtout u y'u bila o yɔrɔ la pour le moment priorité dira pour les blessés u bɛ blessés ninnu de ta ka na n'u ye à l'hôpital de Gao voilà pour les urgences mais je sais quand même vers 9h aujourd'hui il y a eu 6 blessés qui sont venus par hélicoptère à l'hôpital de Gao priorité pour les blessés mais ils ont dit que tous ceux qui n'ont pas vu leurs blessés à l'hôpital se considéraient que les membres de leur famille sont considérés comme des gens soit qui sont morts ou qui sont noyés voilà. Kan jumɛn bɛ aw bolo k'a fɔ k'a lase. Ne tɔgɔ ye Maman o de bɛ ne fɛ k'a fɔ an tɛ se ka to ta n'an ka jamana fɛ ka fo k'an ka taa ɲɔgɔn bara ka taa ka na an ni an bɛ mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na fo ka n'olu ka ɲɔgɔn ye an ka kuma ka den kɛlɛ na n'o tɛ an tɛ se ka to ta. Nin tun ye VOA Bambara kunnafonidila Kayatu Traoré ani Monsieur Alkei Hamman Maiga ka bɔ Gawo an ka foli b'a ye. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Bingani minnu kɛra Tumutu dugu kɔnɔ nin don labanw na ani camancɛ jamana bɛ ka dankarili min kɛ o kɔfɛ lakanako bɛ ka kɛ jɔrɔnankoba ye Mali kɔnɔ nin waati kɛrɛnkɛrɛn na walasa ka nin gɛlɛya faamuya ka ɲɛ VOA Bambara kunnafonidila Modibo Danbele ale ni Dr Ali Tunkara olu masala ale ye lakana koɲɛw dɔnbaga ye ka bɔ Bamako an k'u lamɛn. Fayna Gawo ni Tombouctou mara la Mali finitigiw ye wulikajɔ dɔw kɛ diɲɛ tɔnba tun bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ Bɛri ni ani ɲɔgɔnnaw MINUSMA ka dagaw wililen tuguni dɔ daga ninnu segira Mali finitigiw ma o kuma kɛ kulumafatigi dɔw ka fɛta ye a kɛra sababu ye karila ɲɔgɔn na a yɔrɔ caman Bɛri ni Anafis kɛra sababu ye ka dankari kosɛbɛ kulumafatigiw ka daga dɔw la o la o caman jɛnsɛnna Tombouctou yɛrɛ dugu kɛrɛfɛla ye ka siraw tigɛ maaw ɲa walima min ye Gawo bato ta fanfɛla ye ka mɔgɔw to bato kɔnɔ ka mugujugu cu la nin bɛɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ ko jatigɛwɛrɛkɛlaw ka dagaw la a ka kalaw ko kosɛbɛ u b'a fɛ fana ka se ka Mali kɔrɔn fan fɛ k'o ni Mali fan tɔw tigɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra ko mɛta ye marabagaw bɛ jamanadenw na tigɛ olu la. Nin bɛ kan ka kɛ wagati la wagati min na duniya jamanaw ka saridasiw n'o ye banfulabulalamaw olu bɛ kan ka u sama ka bɔ ye o ni waleya ninnu est-ce que mɔgɔ bɛ se k'u don ɲɔgɔn na wa? Diɲɛ tɔnba in nka min ye jatigɛwale kelen ye olu ka baara kun t'o ye loni b'a f'i ye k'a fɔ bɛɛ ye kunyɔrɔ ye minnu bɛ ka kulumafatigi minnu ka kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la u ka cɛdenw kalan ye de hali mugujugu ka labɛn loni b'a yirala k'a fɔ bɛɛ tun bɛ labɛn Bɛri n'a
ana fis ɲɔgɔnnaw de la nka o baara ninnu sisan gɛlɛya donnen b'olu de la nka k'a fɔ ko olu ka boli y'a to jatigɛwale bɛ ka juguya u tɛ fanna sabu olu mana ka jatigɛwale kɛlɛ u nana de ka dɔn mali ni kulomafɛkuro minnu tun b'a fɛ k'u yɛrɛ ta mɛ a bɛ se k'a fɔ u tali yɛrɛ de kɛra sababu ye jamana finitigiw sera yɔrɔw la u tun tɛ so yɔrɔ min kabini san 2013 bɛnkan min tɛmɛna mali marabagaw ni kulomafɛkuro ni ɲɔgɔn cɛ n'olu bɛ bi sema kɔnɔ ni plateforme o bɛnkan ni san cɛ ni yɔrɔ kɔfɛlaw na mali finitigiw kun ma se min ye ANEFIS ni bɛri ye wa wulikajɔ yɛrɛ kɔnɔna la kulomafɛtigiw minnu ka kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la u jɛnsɛnna ka na jamana fan wɛrɛw mun kosɔn ka jamana ka dɛsɛ yira ka yɛrɛ jamanadenw fana k'a fɔ ko u ye fɛɛrɛ ta u b'olu sɔrɔ u ɲɛ kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye n'a ko kɛra kɔmɛta ye jamanadenw na jiginna waru jamana marabagaw ka seko n'u dɔnko la lakanako ta fan fɛ balow ye olu n'a sɔrɔ gɛlɛya musakaba la yɔrɔ bɛ i n'a fɔ Tɔnbukutu maraw la taamasi ɲumanw don sabu a b'a yɛrɛ k'a fɔ ko kulomafɛtigiw jɛnsɛnnen don u fana hali ma ban a lafilen don kosɛbɛ mali finitigilakaw an kan ka mun de kɛ mun ma kɛ hali bi finitigiw ni jamana kalifalen bɛ maa minnu ma u ka fɛn yira jamanadenw na ni sigida kɔfɛlenw na min ka fisa ni maa motulen bɛ ka fɛn min d'u ma kalanko ta fan fɛ kiri tigɛ cogo la kani ka segin na ka cɛw ci ka taa wala muso ci ka taa minnu bɛ sanga jangi ni sigida kɔfɛlenw na u ka taasira dɔw bɛ min dɔnnen sɔrɔsiw ka sɛbɛnya di jamana marabagaw ma bololankolonya ni fantanya kɛlɛli fɛnɛ na mun de fɛnɛ kan ka kɛ jamana ma se ka jenero fin o yɔrɔ de la n y'a dɔn marifaw bɛ ka san sɔrɔsiw bɛ ka kalan walima hali fɛn kɛr'u la fɛnw tɛ ma a bɛ se k'i soni famɛw na n'i y'a ye u bɛ ka se ka se sɔrɔ sigida maaw kan yɔrɔ do se t'u ye o baaraw caman mugu t'u ɲa olu ye kɛwalew de o fɛnw na hali n'a kuma bɛ marabagaw da i b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛni yɛrɛ n'i taara nin kɛnɛ kɔfɛlen ninnu kɛ o wale ninnu u tɛ se ka maa nisɔndiya tun ye VOA Bambara kunnafonidila Modibo Danbele ka ɲiningali ye ni Dr Ali Tunkara ye an ka foli b'u ye ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Sisan an bɛna Bamako n'a yirala k'a fɔ ko Adama Ben Jara ni a bɛ wele fana ko Ben le Cerveau o ka kiritigɛ o kɔrɔcɛra bi jumadon Bamako ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn Adama Ben le Cerveau ale ka kiritigɛla sɔgɔmada in na Bamako sigida 6nan kiritigɛso la k'a daminɛ sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 10 fo kana se wula nɛgɛ kaɲa 15 ma baaraw tun bɛ senna ni waati in na sa kiri o kɔni jaabiw dila maaw ma an ka Mohamed Mamata lamɛn an ko Mali o ɲɛmaa don min yɛrɛ tun bɛ kiritigɛso kɔnɔ l'État min ma ani avocat kan bɛ crédit de l'État ma ko kelenw tɛ ko parce que ko cybercriminalité ta article 58 k'i b'a ye ko bɛ crédit de l'État min fɔ ko ni musaka ko taw tɛ kelen donc maintenant avocat y'a yira k'a fɔ a bɛ se ka kɛ fili ou bien majɛ ye procureur ye sɛbɛn min kɛ ka di ka taa ne o b'u olu bolo kɔnɔna na donc samasamani guanna o yɔrɔ in na mais o bɛɛ kɔfɛ faamuyaliw nana don ko la ko nana bila sen kan ka tile donc avocat y'u ta fɔ procureur yɛrɛ y'a ta fɔ ka na se fo kuma tɛnkuna bɛn na yɔrɔ min na ni président yɛrɛ ye question caman posé a kun procureur fana ye question posé a kun ka na se fo a ka avocat filaw ma donc a y'a yira a ka kuma na k'ale ma nin kuma in kɛ pour que ka se ka tiɲɛni don jamana marabagaw yɔrɔ ou bien ka tiɲɛni kɛ ka si jamana ma ale ye kuma in fɔ pour que ka se ka jamana kɔnɔdenw wele ka na pour que dɛmɛ bɛ se ka lakuraya ka si marabagaw ma cogo min na o dɛmɛ ka kɛ procureur ko kuma ninnu bɛ masiran ko k'a sababuya kɛ i b'a sɔrɔ maliyɛn gansan caman bɛ yen k'u bɛ k'a fɔ ko bɛn ye kuma min fɔ nin kuma in bɛ se ka kɛ muruti kuma ye nin bɛ se ka kɛ jatigɛ kuma ye mais baara ye a ko k'ale bɛ jama ka hakɛ de ɲini donc ale bɛ yan jama de kama ale tɛ yan mɔgɔ kama ale tɛ yan foyi kama jama ani jamana kɔnɔdenw président ye procureur ɲina procureur ko ka san 2 o de bɛ kɛ kaso ye san 1 kaso o bɛ juru don a la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Adama Ben le Cerveau ale minɛna kabini tarata don ka sababu kɛ k'a ye kumakanw fɔ minnu bɛ dankari jamana yɛrɛ ka tabiyaw la min ye a ka kiritigɛ laban ye o bɛna kɛ alamisa nata Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la
ka kɛɲɛ ni lakanako gwɛlɛya Mali kɔrɔnyanfankow la jihadistu bolo degunba be mara sigidadenw kan kɛrɛnkɛrɛnna musolakaw o ni denmisɛnninw kan a sigidadenw dɔ be u ka seereyaw lakali VOA Banbara kunnafonidila Kayatu Traoré ma an ka u lamɛn. Malikura musow ka kɛnɛ kan bi an bɛna kuma fɛn min ye lakanabaliya ani basigibaliya min bilalen bɛ Mali kɔrɔnfɛn fanfɛla marayɔrɔw kan an bɛ waati min na i ko bi awa misali la kabini kunna sini fɛn min ye dansagokɛlaw ye olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ kosɛbɛ ne ka tila ka dankarili a barika bonya kojugu sigidala mɔgɔw kan ani Mali lakanakɛlaw yɛrɛ kan kunungo sisikulunba ni n'a bɛ mɔgɔw ta ka bɔ n'u ye Gawo ka taa n'u ye Tombouctou tɛmɛ Gundam ani kɔrɔnfɛ duguba nin bɛɛ fɛ ka sɔrɔ ka na n'u ye Bamakɔ falen adamadenw ani u ka magoɲɛminɛw na taara ka dankari a la kɛra kasara belebele de ye sigidala mɔgɔw kan o de la an wulila ka se kɔrɔnfɛmuso dɔw ma ka u ka hakilinaw ta lakanabaliya ko ninnu muso ninnu caman ye a yira k'a fɔ ko u tɛ fɛ u tɔgɔ ka fɔ k'u bɛ siran an ka jɛ an ka lamɛn. Lakanabaliya y'a sababu ye hakilisigi tɛ yen mɔgɔw jatigɛlen don o yɛrɛ kɔni de ka o musow ka gɛlɛya belebeleba ye bi lakanabaliya nin kɔni siraw ma nɔgɔ a donniw ma nɔgɔ a bɔliw ma nɔgɔ de a sɔrɔ Gawo dugu la sɔrɔliw ma nɔgɔ donc o kɛra sababu ye ka fɛn bɛɛ gɛlɛya a sugu kɔnɔnaw na gɛlɛya bɛ Gawo musow kan kosɛbɛ fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don ni lakanabaliya bɛ yɔrɔ la hakilisigi tɛ yen a b'i kunna ko bɛɛ bɛ se ka kɛ waati bɛɛ a ma nɔgɔ an t'a fɛ ko minnu kɛra ka tɛmɛ an tɛ fɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ. An balimaw nin tun ye kɔrɔnfɛla musow ka welewelekanw n'u ka kumakanw n'u ka degun minnu ni fɛn minnu b'u kan ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye u ka sigidaw la de tun ye ninnu ye an ka foli b'a an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. Nin tun ye VOA Banbara kunnafonidila Kayatu Traoré ye an ka foli b'a ye. An ka taa Tunisie jamana kan yen farafinagun an bali ɲɔgɔn danba ta ko bi sabana min bɛ musomaninw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 20 kan n'an ko junior o bɛ senna a daminɛna kunu alamisa septembre kalo tile 7 san 2023 a bɛ to senna fo septembre kalo tile 14 san 2023 farafina jamana 10 de bɛ ka u niyɔrɔ ta ɲɔgɔn dan na Mali bɛ kɛnɛ kan Mali musomaninw ka boko fɔlɔ la kunu alamisa Mali bina Egypte ɲɛkɔrɔ kuru 15 o kɛra Mali ta ye Egypte kuru 64 mi-temps n'o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati ye yan'o ka se tun bɛ Egypte bolo kuru 734 Egypte kanu na Mali ka boko filanan bɛ senna Madagascar ɲɛkɔrɔ barisabu kabini nɛgɛ 16 waati a ɲɔgɔndan tun ka kan ka daminɛ Mali musomaninw ka ɲɔgɔndan boko sabanan bɛ tan sini sibiri septembre kalo tile 9 Algérie ɲɛkɔrɔ o ɲɔgɔndan fana bɛ daminɛ nɛgɛ 16 waati poule ɲɔgɔndan 4 ana laban bɛ tan Tunisie jatigi ɲɛkɔrɔ sinikɛnɛ kari septembre kalo tile 10 o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ nɛgɛ 18 mana sanga 30 sɔrɔ baaraba de bɛ Mali musomaninw bolo ka da kan groupe 2 minnu bɛ kɛnɛ kan o kelen kɔnɔna na jamana fɔlɔ 2 minnu ka kuru mana caya poule ɲɔgɔndanw mana kuncɛ olu de bɛ ye demi-finale kɛnɛ kan groupe 2 A n'o ye fɔlɔ ye o kɔnɔna na Angola, Côte d'Ivoire, Guinée, Kenya ani RD Congo groupe 2 n'o ye B ye Algérie, Egypte, Madagascar, Mali ani Tunisie jatigi Mali ka laɲini kɛnɛ in kan ka jɔnjɔnba ta walima ka jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ n'o si ma sɔrɔ jɔyɔrɔ 3nan Mali Handball Fédération secrétaire général Dankan Mohamed Lamini Jara ka fɔ la VOA Banbara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Sabiye misiri dɔw bɛ cogo di bi an ka ala bato cogoya bɛ di cogo tɛ cogo la cogoya ti an na ala mato nka ala ayiwa n balimaw waati ye waati ye nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Cheick Thioro fɛ jɛmukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ la.
pour avoir la main de Dieu. L'homme politique s'accrocha au minaret, s'appuyant sur l'imam des pieux. Et juré sur la marmite et chapelet. Allahu Akbar Allah ese. Kerechenuko masaba matika duone. Mori basimo mangala ala basagola. Nikoko kera kaleno do la main de Dieu. Si la meluko Allahu Akbar Allah ese. Kerechenuko masaba matika duone. Mori basimo mangala ala basagola. Nikoko kera